Kunnafoni show jamana layɛbagaw, aw minnu b'an filɛ don kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen kan, aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sigiyɔrɔ la. An bɛ nin baara in diya anw bolo don o don, a b'a jira an na ka fasa k'anw ka nin baara in kɛ k'a ka di aw ye. An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Don o don an b'a dɔn aw b'aw sigi nisɔndiya kɔnɔ k'an makɔnɔ, wa an fana nalen filɛ o nisɔndiya kelen kɔnɔna na k'aw ka kunnafoni d'aw ma bamanankan cɛɲi na, walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na k'aw to aw sigiyɔrɔ la. An b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛ i bisimila. Bi ye araba ye, mɛ kalo tile 4, san 2022. Kunnafoniya daminɛ la sa, an b'a daminɛ an ka minisiri min sigilen don musow, du ani den ka denbaya kunkan ko kan, n'ale de ye madamu Wajije Funɛ Kulubali. Ale n'a jɛɲɔgɔn kɔni bɔra ka fara kɛnɛ ɲɔgɔn kan, min yɛrɛ n'o kɔni kɛra sanbɛ hukumu kɔnɔna la, n'a bɛ k'a ɲini musow fɛ sa halisa k'anw bɛ cɛsiri ni jija min na walasa jamana in bɛ se ka taa ɲɔgɔn min na, k'an ka dɔ fara a kan. Baw n'i ko jamana, i ko muso, du foyi tɛ diya ni muso tɛ. A b'a ɲini musolaka kelen bɛɛ lajɛlen fɛ sa, an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kelen, ka kɛ kɔnɔbako kelen, an ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana in bɛ se ka jɔ ka ɲɛ cogoya min na halisa. Min yɛrɛ n'a y'o ɲɔgɔn dalajɛ kɛ a ka baarakɛyɔrɔ la, min n'an b'a fɔ ko tare tare, ko madamu Walijɛ Funɛ Kulubali k'a sanbɛ sanbɛ k'a kɔni bɛ ni baara min na musolakaw ye, ko halisa ko Ala ka dɔ fara a kan. Halisa n'an tora an ka kunnafoniyaw la, faransilakaw ka jamana ka kɛɲɛ ni an ka jamana kun de bolonɔbila sɛbɛn kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko jɛɲɔgɔnya min kɔni b'an ka faransilakaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ kun lakana kunkan ko kan, ko o jɛɲɔgɔn kɔni bɛna wuli, min n'olu yɛrɛ kɔni fana bɔra k'a yira k'a fɔ sa ko o ko in kɔni ma bɛn olu ma, ko baw ko olu kɔni ye lakana min sabati anw ka jamana kɔnɔ, k'an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni man kan olu labila ta. Nka anw ka jamana ɲɛmaa olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko faransikaw kɔni nalen anw ka jamana kɔnɔ, a ma mako foyi ɲɛ. Hali ka kɛɲɛ ni a fɔra k'u ka pankurun minnu yɛrɛ kɔni kun kana pan anw ka jamana kɔnɔ, k'u y'u ka pankurun la pan, min yɛrɛ kɔni bɛ fo siɲɛ 50 n'a ɲɔgɔnna bɔ, ko ni sariya ko don, ko faransikaw ka jamana yɛrɛ de kɔni ma sariya ko kɛ ka anw ka jamana sɛgɛrɛ. Min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni tɛ jɛn n'a ye, nka an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu fana kɔni b'o kumakan kan. Halisa n'an tora an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na, min n'an b'a fɔ ko tare tare, ale ka fisa k'an ka finitigilamɔgɔw kɔni sera ka taa kari banbaanci wale mɔgɔ 12 la, min kɛra Yirimakaw ka dugu kɔnɔ, n'o yɛrɛ kɔni Modorokaw ka dugu ye kilomɛtiri 23 ye. Halisa ko an b'a fɔ ko tare tare, halisa ko Ala ka sebaaya di anw ka finitigilamɔgɔw ma. N'an tora an ka kunnafoniyaw la halisa, Alima Sise n'ale yɛrɛ ye Tɔnbɔkutuka ye, ni ɲinan y'a san kelen n'ale yɛrɛ kɔni ye bange kɛ, n'o yɛrɛ de kɔni ye den 9 ye, ni min tun ye musomannin 5 ani cɛman 4 ye, min yɛrɛ kɔni ye diɲɛmɔgɔ dabali ban kosɛbɛ, baw kɔlɔlɔ caman yɛrɛ kɔni tun bɛ se k'a sɔrɔ ko in na. Min ni Alima Sise yɛrɛ n'ale kɔni taara jigin Marɔkukaw ka jamana kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Casablanca ye, ni foyi ma Alima Sise n'a a n'a den sɔrɔ, min yɛrɛ ni an b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko bi don in na sa, ko o kɔni ye kɔnɔntɔnni ninnu o bi olu san kelen, min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka sijan ani kɛnɛya d'u ma halisa. An bɛ taa Kulukoro. An ka tasuma fagala minnu sigilen don Kulukoro, olu kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɔ seli kunkanko la, min n'u kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛɲɛ ni siraba kasara in ɲinan Kulukorokaw ka dugu kɔnɔ, ko mɔgɔ kelen kɔni ni bɔnɛna la, mɔgɔ 71 olu kɔni banana. Min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko tasuma fagala k'olu kɔni wulila ka taa mɔgɔ 50 de bɔ ɲɔgɔn na, n'an b'o fɔ o ma ko intervention, ko sirabakan kasara min yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro yɛrɛ dugu kɔnɔ, k'o yɛrɛ de kɔni siraba kasara 4 ko ani ko mɔgɔ 6 o kɔni banana. Min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko minnu yɛrɛ kɔni banana k'Ala ka kɛnɛya d'u ma. Halisa k'an b'a fɔ mɔgɔw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔrɔsi sirabakan kasara la, bɛɛ lajɛlen ka bolimafɛnw boli dɔɔni dɔɔni walasa sirabakan kasara kɔlɔlɔ o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na. N'an taara Sikaso, Sikasokaw olu kɔni kɛlen don ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ, bolonɔbila sɛbɛn n'u kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko buru min n'o bɛ dun da la sa, ko dɔ yɛrɛ kɔni farala o sɔngɔ kan olu ka dugu la. Baw u y'a yira k'a fɔ sa ko dɔrɔmɛ 5 ko yɛrɛ de kɔni farala buru sɔngɔ kan, min yɛrɛ de kɔni mana kɛ kala belebeleba ye fo ka taa se kala surumani ma, ko dɔrɔmɛ 5 farala bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan, min ni Sikasokaw kɔni ye o kunnafoni bila ka na dugu kɔnɔ. N'an taara kɔkan kibaru la, Irisilakaw ka jamana olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'u kɔni bɛ k'u kɛ farajɛlakaw ka jɛkuluba min bɛ wele ko ONU jamana, ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ani faransilakaw ka jɛɲɔgɔnya kɔni bɛna ban lakana ko ta kunkanko kan. Irisilakaw ka jamana olu ni ONU mɔgɔ olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa u kɔni bɛ se ka taa o ko in kumaɲɔgɔnya kɛ cogoya min na. Minisiri min sigilen don Alimaɲikaw ka kɛlɛkɛcɛdenw lakanani ma, ni ale de ye Christine Lambrecht, ale kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ min n'a yira k'a fɔ sa ko Alimaɲikaw ka kɛlɛkɛcɛden minnu yɛrɛ kɔni b'anw ka jamana kɔnɔ, minnu dun bɛ ka na anw ka finitigila-mɔgɔw kalan kɛlɛ la, ko o baara kɔni bɛna jɔ, ko nka ko u kɔni bɛna to jɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛn na, n'o bɛ wele MINUSMA mɔgɔw, ko ni bolonɔbila sɛbɛnw yɛrɛ bɛɛ kɔni waleyara, ko kɛlɛkɛcɛdenw ninnu bɛ se ka to MINUSMA mɔgɔw fɛ. Min de ye k'a fɔ k'u kɔni b'anw ka kɛlɛkɛcɛdenw dege kɛlɛ la, ko bi don in na, ko nin kɔni y'o o ko in bannen. Kunnafoniya min yɛrɛ n'a u y'o bɔ ka bin Mali kunnafoni so jabarani lajɛbagaw, ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka tulomajɔw la k'a taa sigiyɔrɔ la. Ni Ala ma basi kana sini, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan, inshallah. A k'an bɛn.